Hey, Yves, mon ami. comment ça va? Samba, ça va? Comment vas-tu? Comment tu vas? Ça va? Ah ouais, tu dois acheter. Hey. Non, ça fait longtemps, hein? Ah, vraiment. Quoi de neuf alors? Et la famille? Ah, on est là. On sait que les enfants là sont ici maintenant. Ah, vraiment, les enfants. Et avec le soleil de Bamako là, c'est chaud. Comment on va faire? Sinon, ça va. Ah, ça va. Sinon, la santé, ça va un peu. Ça va. Je vais envoyer quelqu'un m'appeler là. Mais j'ai envoyé un enfant là t'appeler parce que normalement, on devait parler à propos d'un sujet là. Et non, vraiment, ça m'a fait tout vraiment. Je sais que tu es mon ami. Et ça fait longtemps que nous sommes ensemble. Tu vois. Et si quelque chose me préoccupe. Va droit au but. Ma femme est venue le trouver ici là. Ma femme? Oui. Elle est venue te voir? Oui, elle est venue me voir. Eh, calme-toi. Après, j'ai commencé, tu es déjà fille. Est-ce qu'on discute, non? Qu'est-ce qu'elle est venue te raconter? Ah, elle me fait comprendre que tu as soupçonné de tromper. Moi, je ne comprends pas. Qu'est-ce qui se passe alors? Hein, vas-y, dis-moi, tu peux tout me dire, je suis ton ami. Écoute, quel qu'en soit ce qu'elle est venue te raconter, n'est-ce pas, c'est elle que tu as cru? Non, je Elle a demandé des explications. Non, je n'ai pas cru. Comment ça? Si elle est cru, c'est qu'elle ne devait pas t'appeler. Si tu as ce que je vais attendre ton avis. Mais si tu me parles de ça, ça veut dire que ça, tu m'accuses. Non, je t'accuse pas. Moi, je vais attendre tes propos. Mais non, tu es mon ami. Tu ne peux pas me dire ça. Ah, elle, c'est ta femme. Vous avez duré longtemps. Ça ne peut pas finir comme ça. Il faut qu'on arrange un peu la situation. Il faut écouter, s'il te plaît. Écoute-moi. Si elle est venue me faire parler de ça, c'est que vraiment elle tient si content. Vu qu'on est sur ma s'il te plaît, écoute-moi. Elle est venue ici en pleurant me faire comprendre que tu as souffert. En tout cas, tout ce que tu vas dire là, moi j'ai déjà pris ma décision. Tout ce que tu vas dire, ça ne me regarde pas. Tu peux dire tout ce que tu veux. Tu fais ça. Samba, pardon. Samba, écoute-moi au moins. Moi, ton ami Yves, tu me fais ça. Même écouter, tu ne veux pas m'écouter. Ah, ça c'est pas bon, hein. Ça c'est pas bon. Bonsoir. Bonsoir, ça va? Oui, ça va. Tu vas bien? Oui, je vais bien. Ici. Ok. J'espère que tu vas bien. Enfant de la Il y a Comme l'autre jour, il y a un numéro de bizarrement, tu n'as pas contacté. Mais c'est une chose mais on a la hâte à faire. Enfin, on va pas les dire. Il y aura des choses comme ça. Kako kadini jalan dari bebet. Du coup, vous m'en déplacer à pour nous enseigner pour voir les choses comment ça va se passer. Si je comprends, j'aimerais avoir une place Un peu de ça. Je ne peux pas dire. C'est une réelle plaisir. Mais là, moi, je ne pourrais pas te répondre à Hawaï. Je vais me mettre en couple avec toi tout le temps. Ça se comprend. Mais je sais quand même avec le temps, quelque chose va se passer. Sûrement. Sinon, à part ça. Pas grand chose. Je voulais juste te voir. Oui. Et c'est une affaire. Non, une affaire. Chef. Oui. Si joli mana. Ça va? Jika ile mondu. Bon, tu as un défaut, moi. Ah. Cɛ sigi b'a dɔn ne mago bɛ mana bile feere yɔrɔ de la. Mana bile ya? Awɔ. Mana bile sugu jumɛn? Cɛ ka nin yɛrɛ fili binna sa mana bile kelen kɛ. Ah non, ne tɛ mana I tɛ k'a faamu. Ne mago bɛ bisi feere yɔrɔ de la. Bisi? Awɔ. Ayi non, bon tiɲɛna ne m'a faamu tan. E m'a faamu? E tɛ bisi dɔn? Ayi non. Ah ok n'i ko ten. Bilɛmu tɛ yen. Fo ka ten nɔ. D'accord, an b'a kɛ ten. Ok an b'a kɛ ten. Cɛ. O tɛ mɔgɔ nin dɔ ye dɛ. Mais n bɛ n yɛrɛ fɛ bin na san walayi.
Patron. Ah, vraiment, mas foi quem? Wallahi, baru kuro kun caro. Wallahi, cer. Wallahi, ko yɛrɛ de cayara. Awɔ. Au fait, ne yɛrɛ kun mago bɛ i cɛ la Musa. Awɔ. Ni b'i dogo Musa la dɛ, i bɛ na so kɔnɔ yan, ne ni Musa cɛ, Ala de b'a kuma. O b'a yira a tɛ na yɛrɛ wa? Kana wa, ne tɛ ka Musa yɛrɛ ye ɲɛ la. Ah, vraiment. Bon, ni an kɔni n'a nana, ni ye laban kalama a bɛ sɔn ka diya yɛrɛ, n mago yɛrɛ de b'a la, n mago yɛrɛ déjà. O bɛ sɔn ka diya yɛrɛ, o ye. Donc, an b'a kɛ ten patron. Cɛ bɛ to k'a lajɛ ka dɔ ci ka baarakɛla wɔɔrɔ ma sa. Ah, cɛ suna wagati ka gɛlɛn dɛ. Wallahi o kɛra. I bɛna bɔnna yɛrɛ i bɛna sira la bi. Bɛɛ kana jigin na. Ci de kun ka ca. Mais bi de ye temps sɔrɔ i ma ye dɔrɔn da la. Vas-y, n y'a faamu. A diyara n ye kosɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ. Merci. Yɛrɛ merci. Aïcha. Bɛɛ furu de la. Wa i ni cɛ bɛ di considéré comme ça. Ka considéré bɛɛ lajɛlen ma ban fɔlɔ. Donc, n'i y'a daminɛ, i b'a to bolo banna wagati. An bɛ sɔrɔ k'a lajɛ. N'a sɔrɔ la ko ka cɛba Isa. A lajɛ i ka ne faamu. Aïcha, n'i ye faamu, n'i ye walimuso ye. N y'a faamu. N tɛ kɛnɛ. Bilang abe sa tu se mune be. Batoma, aku tu mesti. Wallahi, ni ko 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 ko. Batoma. Chance que le no roye. Ni sawa. Ne minga charo do ni rawa ta ko ni sawa. Ni bono cha cha. Ni minga ga tana ni to don. Minga rawa ta ni cha ko. Don ya. Lara. Ko mo mo na mala. Ibu tu na ma ko chu. Fuji na mala ni. Bir e odo. Bir e ado ko mela mala ko nyugo bela. Est-ce que bir e odo? Il te fait question poser yere kuna. Ibe ne ngola muna. Douce niera de tana bio. Nto inga la fiesa. Nene te ek me vi. Wani ete fa ne sera vi. Donc kan na nyongo toro ba ke na fatala. Nto ni toy. Le passé c'est le passé. Donc ato inga tana vi ko. Ya me. Ne to yere de kanu nege foi tinya wo len te saka ke nte saka supporter bla ka bi bolo bain Sei, Batoma. Semua pasti. Ini koma. Abi kata. Nero kumala ka fogo na tagoda ni Cleveland mama. Ko chara masegata na chilina. ko ga chani ma bam ta so kom ko chara nyere na ubela sa Nana bona chara ni kuni. Aisha itina nka wo finyana Okay, mudi lami.
I wɔrɔ ko Musa ta se ne fana ma. O balila dɛ. Wallahi balila. Wallahi ma balila. Musa tɛ diɲɛ muso si ye k'a ta fɔ k'a b'a fɛ. Aisha, mais hali ne fana ko de dabaliba ye min ye. E de b'i yɛrɛ filɛ muso wɛrɛ ye. Musa ɲɛ t'o la koyi, adamadenya min b'a ni ɲɔgɔn cɛ ale mɔgɔ fosi t'o la. Ale dan ye dɔrɔn n ka musomanin y'a cɛ ka ɲi a wuliko ɲuman don n bɛ tugu a kɔ a banna. Aisha, n ka duma nimisa la. N ye kuma fɔ ka n don olu kulo la. Kuma dɔ fo ka san fo ka taa sugu tigɛ dɛ. Mais ne bɛ ka laban ye. A banna. Wallahi n y'a di n ma han. Hali ko n ka se ka n cɛ ka segin a bɛ ka san. Tellement n y'a di n ma ka tila ka n kɔ don a la han. N'i y'a jɔlen il faut que i ka segin den kelen to a bolo. Ka sɔrɔ mɔgɔ kuntan fila tɛ tɛmɛ a kan. Wallahi i bɛ ka fɔ cogoya min na n'a y'a sɔrɔ i y'a kɛ ten i sera a kɛcogo la yɛrɛ de. A tɛna bɔnɛ a la o. Muso bɛɛ tun b'a kɛ i b'a fɔ e ta in cogoya. Wallahi ne kun tɛ sɛgɛn mɛ wallahi ne kun tɛ sɛgɛn. Mais an t'o la sa an bɛ kun ɲɔgɔn na o. Ne tɛ de muso ko tɛ n b'a suma tigɛ o musa. Mɛ n'i ka ko la n'i tora la dɛ. Bɛɛ bɛ ɲɔgɔn da fɛ.